Salamaleykum, salamaleykum. Malien cɛ ani muso, denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba. E lagare. N bɔra su in na, alhamdulilayi, dusuma kasi. Wallahi. Ka bɔ k'a yira en tant que l'artiste malienne. Tiɲɛ don. Malien den. Wallahi. Yarabi, ma ala fɛn min kɛra, an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina. Tiɲɛ don. Tɔɔrɔ min ye Sugunikura baarakɛlaw sɔrɔ, E mamu. k'a daminɛ ne faw, ne baw, ne kɔrɔw, ne balimaw, ne sinjiw, dahirimɛ ɲininaw, Yala. baarakɛlaw. Ah, ala mana mɔgɔ bugɔ, i fila min bugɔ dɛ. Filami bugɔ dɛ A mamu. kɛra tiɲɛni ye dɛ. Kɛr'o ye dɛ. A kɛra maɲumantɔ ko ye dɛ. A kɛra o ye dɛ. A kɛra misi misi ko ye dɛ. A kɛr'o ye dɛ. A kɛra ko ye, ko min n'a digira an dusukun na, an nikun na. Wallahi. Aa, ne maramba dusukun ni nikun, a digira ne la dɛ. A digir'i la dɛ mamu. I b'a sɔrɔ dɔw ka nafolo yirika b'u ka kɛsiw kɔnɔ. Yala. Ɛ, Mahamadu Rasulila, ala de ka bon, ale ka girin. A ka girin. Ni jɔn ye miiri nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na, n'i miiri ninnu bɛɛ la, phrase de seconde ko ala de ta y'a ka ko bɛɛ ye diɲɛlatigɛ dugukolo kɔ kan, ale de bɛ se k'a ɲɛ, a bɛ se k'a tiɲɛ. N'i miiri dɔrɔn, i bɛ sabali. I bɛ sabali. Yarabi, a ma Sugunikura cɛ ani muso, fɛn fɛn kulo bɛ ne la, Yala. walahi bilahi, ne maramba bɔlen bɔ aw tɔgɔ la bi k'an sigi bi. Ni buna hadamaden ni diɲɛ mɔgɔ jɛra hɛrɛ la, ni tɔɔrɔ y'i ka mɔgɔw sɔrɔ, i bɛ bɔ. I bɛ bɔ. U ka datigi ye anw ye. Tiɲɛ don. Ala ni kira barika la. Wallahi. U ka datigi ye ne maamu ye. Tiɲɛ don. Ne bɛ bɔ. I bɛ bɔ. Mali jeli bɛɛ tɔgɔ la. Wallahi. Mali ŋara bɛɛ tɔgɔ la. Yala. Ne ma ŋaraya, n faw ni n baw, Mali jeli bɛɛ tɔgɔ la, Mali ɲamakala bɛɛ tɔgɔ la, Mali artiste bɛɛ tɔgɔ la, k'a yira k'a fɔ fɛn min y'u sɔrɔ. Wallahi. Da kɛra mɔgɔw ye kunu, walahi, sunɔgɔ ma kɛ diɲɛ jɔn ɲuman si ye kunu. I m'e yɛrɛ ɲɛ dɛ, hali n'i ye ɲɛ dɛ, i b'a dɔn. Walahi. E mamu. Mais ala don dɛ. Ala don. Fanga de b'ale la kojugu. Wallahi. Fanga b'ale la trop. Ayi, fanga b'ale la kojugu, fanga b'ale la fɔli yɛrɛ ma. Wallahi. Ale ka fanga ka bon da ka fɔli ma. A ka bon a ma. An b'a ɲini ala fɛ, yarabi, ma ala, tiɲɛni kɛra minnu ko tasuma in na, ala ka tasuma in kɔ falen hɛrɛ la. Ala ka ko ye yarabi. Ala ka nɛɛma don. Wallahi, o don. N'a ye ko gɛlɛn na, i b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina. Tiɲɛ don. An n'aw bɛ jɛ ko dumanw na. Tiɲɛ don. An n'aw bɛ jɛ ko gɛlɛnw na. Tiɲɛ don. Awa, ni ko gɛlɛn y'aw sɔrɔ, ne kɔni Mariam Ba, ne dusukun, aa, surɔ ne kɛra cogo min na, ala ni kɛra hɔrɔma la. A kɛra anw ɲɛna yan. A kɛra heure ni minute ni seconde min na, Wallahi, Mariam. a kɛra ala ɲɛna dɛ. Yala. Mais ni ala ye mɔgɔ min bugɔ, i fila min bugɔ. Yala. N y'a ɲini ala fɛ, ala ka limaniya di Ala ka di. Sugunikura bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'a di dɛ. Ala ka limaniya di, surtout a gunnen filɛ sunkalo min na. Gunnen bɔla dɛ. A ko, a ko, a ko, a ko ala don dɛ. Ala don. Ala don dɛ. Wallahi. Sinon a gɛlɛyara dɛ. E A mamu. gɛlɛyara dɛ. Yala. A gɛlɛyara dɛ. Mamu, ko in kɛra A kɛnɛlankolon de ye. gɛlɛyara de ye diɲɛ kɔnɔ fo ka taa fɔ k'a Wallahi. gɛlɛyara, wallahi billahi, a gɛlɛyara. Yala. N bɛna min fɔ ka segin o kan tuguni, Yala. ka dugawu k'aw ye. Awɔ. Ala ka nin kɔ falen hɛrɛ la. Yarabi. Ala ka tasuma in kɔ kɛ hɛrɛ ye. Yarabi. K'a kɔ kɛ nɛɛma ye. Yarabi. K'a kɔ kɛ garijɛgɛ sanuma ye. Ala ka K'a ko ye. kɔ kɛ bonya ni karama ye. Ne Mariam Ba bɔra bi, Wallahi lagare. n dusukun I ka kɛta kɛ. ni ninkun Wallahi. ni n yɛrɛ kɛcogo ni n jogo ni n kɛwale, Wallahi. o tɔgɔ la ne Wallahi. bɔra bi ka nin video in kɛ ka soutenance don, Yala. ka n kumakan kɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko dusumakasi min b'u la, walahi, k'a partagelen bɛ n'u cɛ. Partagelen. Sugunikura cɛ ani muso, an bɛɛ mago ɲɛyɔrɔ don. Wallahi. Sunkalo mana se, an b'an kunda yen kan. Wallahi. Ni seliw sera, mɔgɔw b'u kunda yen kan. Tiɲɛ don. Ɛ, an balimaw don dɛ, an sinjiw don. Eh, Ɛ, muso dɔw denw don. eh mamu. Muso dɔw baw don. Eh mamu. Denbayatigi dahirimɛ ɲininaw. Eh mamu. Ala de ye faama ye. Ala de don. An bɛ se ka kuma min fɔ dɔrɔn, Ala ka ɲi. yarabi, ama ala, ala ka ɲi. Wallahi. Ala ka bɛ fɔ alhamdulilayi rabil alamin. Wallahi. Ni kɔ hɛrɛ, ala k'a di. A y'a kɛ kɔ kun min na, ale de b'a dɔn. Ala k'an jamana kɔnɔden bɛɛ kisi a kɔ hɛrɛ, ala k'a da n'an ka jamana Yarabi, kuntigi yarabi. n'a a marabaga bɛɛ lajɛlen ma, yarabi, ama ala, hakɛto b'o ka sala la. Minnu ka sugu jenina, Ala ka limaniya d'u ma. Ala ka Mamu. limaniya di minnu ka bitigi jenina, ala ka limaniya di. Hali min ka dɔrɔmɛ kelen fɛn jenina, ala ka limaniya di. A ka jugu, ça fait chaud au cœur. Jugu dɛ. N'i bɛ ala dɔn, i bɛ kira dɔn, k'i bɛ hinɛ, i bɛ makari. Wallahi mamu. Walayi, i t'i da ka lafiya i si so kɔnɔ ko nin ko in t'i tɔɔrɔ. Ayi, ne kɔni Mariam Ba tɔɔrɔ, n bɔra ka n ka dusuma kasi yira en tant que l'artiste malienne, Wallahi. k'a yira aw la, Eh mamu. k'a yira fɛnɛ, alhamdulillah. An k'a bɛɛ di Ala ma, yarabi Ala k'a bɛɛ ɲa. Kuma ma nɔgɔn. Maliyɛnw sigilen don ni nin ye. Ni n donna mɔgɔ min gasi la, u ka yafa n ma. Walahi, i ma don Kuma mɔgɔ ma gasi nɔgɔn la. ne ma, dɔnkilida ka nɔgɔn ne ma ni kuma ye. Walahi, walahi. Mais k'a yira la k'a fɔ, je de cœur avec vous. Sugunikura mɔgɔw, n dusukolo ni ninkun, degun min b'aw kan, walahi, a degun ɲɔgɔn kelen bɛ n kan n siso kɔnɔ yan, parce que aw ka fɛn kasara la, aw ka aw Walahi. tiɲɛni donna aw kun. An ka Ala deli kun tɛ nin ye, mais an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin. Ala k'a kɔ falen hɛrɛ la, Ala ka bɔda ɲuman d'an ba di alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ka suma kɛ hɛrɛ ye. Merci beaucoup. Ɲɛna, a bɛ kɛ tan de. Merci.